À partager, à partager. Nouvelle de b'an bolo ka d'aw ma très rapidement. À partager, à partager. Nouvelle de b'an bolo ka d'aw ma très rapidement. An bɔra ka nin sɔrɔ 100 100 100. N bɛ fɛ Mali autorité ka nin mɛn. O la kana kɛ fɛn ye k'a bɛ bara an sigilen na. Mashallah. Nouvelle bɛ n bolo ka di, c'est très très urgent. C'est très urgent. Donc à partager, à partager, ça les vidéos kunkurunin de. À partager. À partager. Vidéo brief de don. À partager. Vidéo kunkurunin don. Partagez partout. À partager. Partagez. À partager. Maximum de partage. Maximum de partage. Cɛ ani muso, denmisɛn ani makɔrɔba, ala de ka n'aw ɲuman ye sur carte kɔnɔna la bi. Aw balimakɛ Edi de don, u bɛ ne wele ko Dante. Kow bɛ yen bi dɛ, wa kow bɛ yen. Ee maliyɛnw, n bɔra ka nouvelle de sɔrɔ sisan, audio de bɛ n bolo. Ee n y'a sɔrɔ ka d'a kan an b'a dɔn an ka jamana bɛ ka succès dɔrɔn de kɛ. An bɛ kuma la heure min na, foyi tɛ ka kɛ ni heure in na ni succès tɛ. Donc mɔgɔ min dun ko ko lafiya, o kan k'a dɔn k'a fɔ ko jugu t'i to yen k'a lafiya. Donc ne ye nouvelle min sɔrɔ sisan, ni ne ma a bila n ka lamɛnbagaw k'a mɛn, o bɛ komi ne yɛrɛ bɛ janfa la. Ala k'an kisi o ma. Donc c'est très très important. Ee n bɛ ka mun fɔ aw ye tan, a k'a mɛn, a k'a faamuya. I ye faamu? Ee an bɔra ka vocal de sɔrɔ, a vocal bɛ n bolo wa n b'a jouer. I ye faamu? Ko ee mɔgɔ dɔ de bɛ yen, a bɛ baara kɛ Barkhane na, mais n'an ka maliyɛn den dɔ de ka di, u bɛ ɲɔgɔn dɔn. I y'a faamu? A bɛ a b'a dɔn, a b'a tigi dɔn, b'a k'a bolo ci. O tigi de y'a fɔ an balimakɛ maliyɛnkɛ in ye ko an ka ko sugu bɛ kɛ, ko an ka autorités k'a bɔ a kalama, u k'a dɔn, a kana kɛ ko ye ko nin kɛra an na k'a a barila na. Ala kana kɛ ten. Donc ko f'an k'a dɔn k'a fɔ mun bɛ sen na nin heure in na, ko Menaka, ko Barkhane mɔgɔw ni terroristes k'u y'u kali Ala la, masa min ka bon kali ma, ko fɛn ko u bɛ na Menaka attaquer tile 2 in na. I y'a faamu? Ko Menaka bɛ attaquer. A diyara maa min ye, u bɛ Menaka attaquer, o ma diya maa min ye, u bɛ Menaka attaquer. Donc komi n y'a fɔ cogo min na, ne ka baara tɛ sécurité ɲɛfɔ cogo ye, n tɛ n da don o domaine na, o tɛ ne ka domaine ye, n t'o maîtriser. Mais étant un citoyen malien, devoir de bɛ n bolo, devoir moral, ne ye nouvelle sɔrɔ k'a di jamana ɲɛmɔgɔw ma, parce que a bɛ fɔ o de ma en anglais ko whistleblower. N'i y'a ye Amérique bɛ protéger ka ɲa, nin de b'a to Amérique protéger don. Aux États-Unis, Américains bɛ milliards de bɔ nin na k'a fɔ ko whistleblower, o ye anglais de ye, o kɔrɔ ko ka filɛni fiyɛ. Whistle o ye filɛni ye, blower ko k'a fiyɛ. Donc ne bɛ ka filɛni de fiyɛ tan. Donc a sera ne ma, ne fana komi ne ka audience ka bon dɔɔni, tabarikala, alhamdulillah. Donc n fana b'a segin audience ma, aw fana k'a cɛri. N bɛna audio kala k'a la mɛn, vraiment a bɛ somɔgɔ sama bɔ, an ka kala. Parce que ne t'a dogo aw la dɛ, moi j'ai un ami dans la force Barkhane, j'ai un ami dedans. Voilà, force Barkhane yɛrɛ kɔnɔna na, j'ai un ami dedans. A yɛrɛ bɛ, o bɛ Niger nin waati in na, o bɔra Mali kɔnɔ, o bɛ Niger. Normalement o tun bɛ Mali la de, mais maintenant o taara Niger. N ka denmisɛnninya teri de don, a bɛ Légion français kɔnɔ, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ duguma siraw fɛ. Donc il m'a dit de dire aux autorités maliennes, je peux le dire publiquement, mais n tɛna tɔgɔ fɔ mɔgɔ ɲɛnɛ. Mais attaque bɛ ka labɛn sur la ville de Menaka. Ah, la Menaka. Et la France et les djihadistes ont juré de prendre la première ville au nord du Mali, ça serait Menaka. Ko Faransi kalekan de don, a n'a ka djihadistes, u bɛna dugu fɔlɔ mun attaquer Faransi tagalen kɔfɛ, o ye Menaka de ye. Puisque Menaka yɛrɛ dafɛ dugu denmisɛnnin minnu bɛ yen, a mɔgɔw wulila ka na sigi Menaka ville kɔnɔ. Attaque bɛ kɛ don min na, o ma fɔ n ɲɛna dɛ, mais a labɛnw bɛ yen. Donc comme faamaw bɛ groupe sanfɛ yan, an b'a ɲini o fɛ, u ka nin vocal, u ka ta, u ka taa n'a ye. Musa Sise mankan de don, c'est un avertissement je vous donne. Ils vont attaquer la ville de Menaka dans les prochains jours. 30 à 35 motos djihadistes sont en cours de préparation et ils sont en train de se positionner. Ils vont descendre depuis Niger, depuis l'Algérie. Donc, alors, janto yɛrɛ la militaire. Ko k'u bɛ ka u préparer ka na Menaka attaquer. U bɛ ka bɔ Niger mara la, u bɛna jigin an ka jamana kɔnɔ pour ka Menaka attaquer. Masha Allah, an ka jamana autorité mɔgɔw, u bɛna nin sɔrɔ u tulo b'a la nin heure in na, parce que service secret mɔgɔw b'an lamɛn. Munna n ye nin vidéo in kɛ tan? N y'a dabɔ a kama de. Donc nin kɔni, nin yɔrɔ kɔni bɛ attaquer, Menaka kɔni man ka attaquer tuguni. Wa n'u nana kɔrɔbɔ, fɛn k'u sɔrɔ o ka jugu ni sanpɛrɛn ka yiri bɔgɔtogo ye. I ye faamu? Donc vidéo yɛrɛ kɛkunba o de o y'o de ye. I ye faamu? Parce que u tɛna an to yen. Voilà, a mɔgɔ min y'a fɔ ko bila, a y'a tɔgɔ fɔ. O ye kunnafoni ye ka d'aw ma. Ka tɔgɔ fɔ ka d'a kan ko parce que a ka jamana de don, a bɔra high level de la, ko bɛɛ k'a dɔn ka dɔn. I ye faamu? Donc o kun ye breaking news de ye. N ko fo n ka bɔ k'o da aw ma très vite, très rapidement, dari-dari la. I ye faamu? Parce que an bɛɛ kan ka nin de kɛ. Ni de b'a to terroristes bɛ fara n na. Assimi kelen tɛ se dɛ, wa Kone kelen tɛ se, wa Kamara kelen tɛ se. N'a ye nouvelle mɛn dɔrɔn, a y'a da an ma, an k'a di diɲɛ bɛɛ ma. O la a tɛ kɛ ko ye ko ala na kira u nana nin kɛ an ka jamana kɔnɔ, mɔgɔ ma bɔ nin kalama. O la excuse banna. A y'an ka avion ninnu ye, an ka avion ninnu bɛ wuli dɔrɔn, u bɛ se Menaka au bout de 20 minutes. Donc nin y'o bannen de, alhamdulilayi rabbil alamina. Donc a y'a mɛn, u tɛna fara n na. Yanni n ka bɔ n ka baro la, n bɛna n da don kuma wɛrɛ la tuguni très rapidement. N tulo b'a la ko silamɛtɔn mɔgɔw k'u farala ɲɔgɔn kan k'u bɛna deli kɛ an ka jamana kɔnɔ. O fana vidéo bɛ ne bolo, n bɛna a k'a la, a k'a lamɛn. I ye faamu? Alassane Dramane Ouattara ka mɔgɔw, u nalen bɛ k'u bɛna an tɔɔrɔ. I ye faamu? A y'o fana lamɛn. Haut Conseil islamique président n'o ye Ousmane Chérif Madani Haïdara ye, ani Haut Conseil islamique bureau membre caman ka fara chrétiens kan, catholiques ni protestants Mali kɔnɔ, olu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ Ousmane Madani Haïdara ka so bi à 20h30. An nakun yan, délégation n'o de ye cidenw ye minnu bɔra Côte d'Ivoire. A partagé, a partagé. Maa 32, société civile b'a la, diinɛmɔgɔw b'a la, orowaw yɛrɛw b'a la. Olu de wulila ka bɔ Côte d'Ivoire. Ko maa 32, o de bɔra Abidjan, ko wuraw b'a la, ko chrétiens b'a la, silamɛw b'a la, ka n'anw ka karamɔgɔba n'o ye Ousmane Chérif Haïdara ye, n'ale y'anw ka jama ɲɛmɔgɔba ye, islam ale ye Islam Center président ye nin moment in na. I ye faamu? Donc o maa 32 in, o olu bɛ wuraw b'o la, o wuraw munna olu m'a fɔ ci min fɔra diɲɛ bɛɛ ɲɛna ko k'o fɔ Alassane Dramane Ouattara ɲɛna? Ne tɛna nɛgɛnni kɛ dɛ. Assimi, maliyɛnw tɛna sɔn i ka nin kɛ tan nin cogo la dɛ. N tɛ nɛgɛ dɛ. Ne bɛ ka maliyɛnw kumakan de f'i ye, kuma min bɛ dugu la, mɔgɔw ko k'i n'i sɔnna nin ma, a an kɛlen ka décision ta ko a k'a tɛ bɛn o ma dɛ. N tɛ nɛgɛ dɛ. Mɔgɔw ko k'a tɛ bɛn o ma dɛ. Mɔgɔw k'a tɛ bɛn o ma. I y'a faamu? Alassane tɛ Alassane fa tɛ Ala ye, a tonton tɛ kira ye, sallallahu alayhi wa sallam. I y'a faamu? Donc mun fɔra Alassane a b'o de kɛ. Donc a y'a lamɛn. Ka n'u jigiya kɛ Mali diinɛmɔgɔw ye, précisément chef Chérif Ousmane Madani Haïdara, ale de ye Haut Conseil président ye, ani diinɛmɔgɔ tɔ minnu bɛ yan, k'u jigi da an kan Ala kɔfɛ, k'an ka wuli ka jɔ ko ka d'a kan k'u siranna, k'olu de bɛ Côte d'Ivoire, u bangena yen, u ka bolofɛnw bɛ yen, u lasili u b'o dɔn. Ɔ bon, ko nin y'an balima, ko nin y'an balima maliyɛnw yɛrɛ de ka baara ye tan, mais a b'a dɔn nin ye Alassane ka politique de ye. I ye faamu? Parce que kɔmɔsɔn de don, ne y'a fɔ aw ye n ko kɔmɔsɔn de don. I ye faamu? Et an balima maliyɛn minnu bɛ yen, moi je suis très fier de vous. A ye fɛn min compliqué diɲɛ kɔnɔ, je vous applaudis pour votre accumulation. Moi-même j'ai beaucoup accumulé ici, mais j'aime mes investissements au Mali. I ye faamu? Voilà, voilà o de don. Donc sisan aw bɛ mun kɛ? Ne b'aw deli Ala na kira kama, aw bɛ taga nin, aw bɛ délégation in ci Alassane ma, a ka fara an ka président na quoi. I ye faamu? Menaka, ne y'a fɔ aw ye sisan n ko Menaka bɛna attaquer. I ye faamu? Quelle était la dernière fois aw ka délégation nana ko ka na Menaka attaquer nɔgɔya? I ye faamu? Il faut pas emmerder Assimi, hein. Il n'a pas le temps. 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 Domina, 49, mɔgɔw nana ko bɛna an ka président attaquer plus de 20 combien de temps, combien de fois? A ye mɔgɔ bila, a ye délégation bila ka na ka Alassane Dramane Ouattara deli o la. Don min na Alassane bɔra ka embargo sigi an ka jamana kunna, han, fo ka bɔ ka t'i jɔ Gana ka tɛ kɛ manamanakan ye. A ye délégation bila ka taa Alassane deli o la. Don min na Alassane bɛ jɔ ka Assimi dɔgɔya ko il faut laisser les militaires, pour laisser les militaires au pouvoir, ko c'est du quinquennat. A n'aw ba cɛ, a ye mɔgɔ bila ka t'o kɛ. A ye sabali dɛ. A kana na nɔgɔ don an tolen na yan dɛ. I y'a faamu? Alassane se ka foyi k'a ka foyi la. A kana na chantage foyi kɛ mɔgɔ si la yan. Moi je suis un aventurier comme vous. Ni fa bɛ Alassane na, ni Alassane ni bolo k'a fa ye Ala ye, a ka maga aw ka bienw na. Votre bien, c'est votre bien. Les choses que vous avez accumulées à Abidjan, à Mansion, vous avez travaillé pour les avoir. Donc il ne faut pas avoir peur de quoi. Ok, on avait qu'à contribuer. Vous payez vos impôts. Moi je paie mes impôts ici aux États-Unis. J'ai des emplois ici aux États-Unis. Je suis en train de contribuer pour l'avancement des États-Unis. Mais on parle de notre pays. Avec mon bisawani fly, avec bisawani nana faraka, ou Alassane deli, ay franga président. Nous, on vient d'avoir un bon vocaux sur ça. Peut-être Menaka va être attaqué. Semenina. Ameka miro la ni er la. Yefamu. Avec franga foya. Mali kono pali beka Mali bemle ni er la. Parce qu'il y a un jamana nous. On veut nettoyer notre pays. Voilà nos enjeux. Skuna. Ye kɛ u bɛn'a ka o kuma na u ka délégation wuli ka na maa 32 u kana se haut conseil président ma n'o ye Usumani Seri Madani Hayidara ye ka deli Ala kama a ka wuli ka jɔ jigiya ye maliyɛn maa miliyɔn hakɛ min bɛ Côte d'Ivoire olu ye ka Ala deli fitinɛ a kana kɛ Côte d'Ivoire a kana kɛ Mali kɔnɔ. Ɲɔgɔnfanbaliya min bɛ yen bi. N balimakɛ ko fitinɛ kana kɛ Abidjan a kana kɛ Mali kɔnɔ. C'est ne tɛ mun faamuya quoi. Kamara de ye nin kuma in fɔ ka ɲɛ très bien, a y'a fɔ ka ɲɛ ka tɛmɛ ne kan quoi. Ne t'a dɔn kun min na Africain bɛ fɛ ka to complexe kɔnɔna la quoi. I b'a fɔ ko anw dakan de ye k'an ban ka taa, a bɛ komi ni Ala ye larusu dayɛlɛ i ye k'i ka don arijinɛ kɔnɔ i k'i ban ka don. An ye mun de kɛ? Anw sigilen an ma foyi kɛ. Alassane ye mɔgɔ de ye, a bɛ taa ɲɛgɛn na i b'a fɔ k'an bɛɛ bɛ taa ɲɛgɛn na cogo min na. I y'a faamu? Ni su kora a muso b'a kɔrɔ, a kɛra ye k'i da a muso kɔrɔ, a kɛra a muso ye k'i da a kɔrɔ. I y'a faamu? Kɔngɔ b'a minɛ i n'a fɔ kɔngɔ b'anw minɛ cogo min na. Alassane ma bɔ sanfɛ k'a cun. I y'a faamu? Parce que ko warini dɔɔni bɛ Alassane bolo, Ala ye titiri dɔɔni d'a ma. Ne y'o fɔ maliyɛnw ɲɛna, n ko maliyɛn tɛ sunɔgɔ ni gante ɲɛna yan tuguni. Nin y'o bannen ye. Titiri in, ça ne veut rien dire. Adamaden n'i ye wari ɲini n'i y'a sɔrɔ ka ban, ça ne veut rien dire. Tuma dɔw la yɛrɛ, c'est des problèmes pour manager. I y'a faamu? Donc an ka bɔ o dynamique kɔnɔ. I y'a faamu? A bɛ taa Alassane deli Ala na kira kama k'a ka bɔ ka yafa deli Ala na kira kama a k'a to k'a fɔ ko kɛlɛ kana wuli, a kɛra kɛlɛ wuli ale ni Assimi cɛ, parce que ani maliyɛnw tɛ ɲɔgɔn na, ani an ni Ivoiriyɛnw tɛ ɲɔgɔn na dɛ. Wa kɛlɛ tɛ wuli aw ni Ivoiriyɛnw cɛ fo ka diɲɛ wuli. Ni Ivoiriyɛn min yɛrɛ kɛ naloma ye k'i bɛ kɛlɛ wuli ni Mali cɛ, o y'i yɛrɛ nɔ de ye. Kɛlɛ tɛ wuli aw ni Ivoiriyɛnw cɛ dɛ, o tɛ kɛ bi, o tɛ kɛ sini. I y'a faamu? Kɛlɛ bɛ wuli aw ni Alassane Dramane Ouattara de cɛ. Wa ni kɛlɛ wulila, anw bɛ Alassane Dramane Ouattara de ɲini ka taa minɛ i n'a fɔ ko gɔn k'a seri. K'a seri i n'a fɔ ko bubutigiya. Fo n'a tora Faransi. An bɛ taa ka taa minɛ f'a ka palais kɔnɔ, a bɛɛ n'Ala na kira cɛ. Donc a ye sabali, an t'o an bolo dynamique kɔnɔna la dɛ. A y'a fɔ aw ye k'an tɛ kulonkɛ la tuguni. A ye dugawu kɛ Mali ye, Ala ka Mali sabati. A ye dugawu kɛ Ala ka Alassane Dramane Ouattara nagasi. I n'a fɔ ko Segukaw bɛ ka mun ɲɔgɔnna kɛ. A ye dugawu kɛ Ala ka Alassane Dramane Ouattara nagasi. Quelle connerie. An bɛ ka yɔrɔ ko Menaka bɛna attaquer o. E ka Alassane Ouattara la bani. Hein? Quel malneux. Et regarde quel faux débat il veut amener chez nous. Hein? Mɔgɔw bɛ k'a fɔ ko dumuni da ka gɛlɛn Afrique. An bɛ fɛ ka sɛnɛ matarafa jamana kɔnɔ, Mali kɔnɔ. An bɛ fɛ k'an ka dugu nettoyer. An bɛ fɛ ka baara créer. Ayi, jama tɛ, mɔgɔw tɛ wuli ka na duwawu k'o si la. Ayi, jama tɛ se k'o si kɛ. Jama bɛ ci des faux débats qui n'ont même pas de sens. Quelqu'un qui n'est même pas fier d'être africain. Quelqu'un qui est marié à une femme blanche et diriger un pays dont les gens sont tous à comment dirais-je, à cause de lui. Le monsieur, il a tellement de sang dans ses yeux et dans sa main, hein? Korote Chila, Dabali Kela, Maminte Miri, Ate Maloya, Ate Tashi. Voilà un jeune de Abidjan là, Akmeka Moro Banini, Dodo, Mungara la Foussi. An tɛ sɔn k'o kɛ parce que an na daminɛ don. Sinon mɔgɔ bɛ se ni malien ye bannen na. N ka cɛ an bɛ baga an ta ma kɔrɔlen mais anw na daminɛ de don. Hein, parce qu'on peut s'exprimer sans insulter. Donc avec avec tout le respect, il faut aller dire à Alassane et de sortir pour demander pardon. C'est pas une affaire de religieux ni et diolas. Si les diolas ont peur, il faut quitter la Côte d'Ivoire. C'est tout. Là où sera né notre Aïbo Abidjan. Voilà. Alassane Faté Alaye. Ko ban ani Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ. O tuma o de y'a to an farala ɲɔgɔn kan yan. O tuma na alhamdulilayi rabbil alamin an ye bɛɛ lamɛn, an y'u ka kuma lamɛn. N'i y'a lamɛn a bɛ i n'a fɔ ji ka ci ɲɛ kan. Nka Ala bɛ yen. O tuma na an bɛna Ala deli kɛ. N'Ala sɔnna a ma an bɛ se an ka faamaw fana ma. Olu fana deli walasa Ala bɛ se ka bɔda di an ka jamana fila ma. Ok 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 nin yɔrɔ de ye n ka warning ye. Nin yɔrɔ de ye n ka kangariya yɔrɔ ye sisan. A y'a mɛn ne m'a fɔ k'u bɛna se an ka faamaw ma. Maliyɛnw an mɔgɔ 530 de bɛ téléphone ligne na. N bɛ fɛ aw ka 530 partage kɛ s'il vous plaît. Assimi Goïta. Assimi Goïta ne kelen dɔgɔnin. Assimi Goïta an ka président. Assimi Goïta Afrique sɔmɔbaga. Assimi Goïta i b'a kɛ Ala na kira kama kan'u bisimila. Assimi Goïta i b'a dɔn ko coronavirus ma taga halisa. Assimi Goïta i b'a dɔn ko pali bɛ yɛlɛma de. Assimi Goïta i b'a dɔn ko baara ye tiɲɛ de. Mɔgɔ min dara la baara ye tiɲɛ, maa min ma da la baara ye tiɲɛ. Mais n'i y'a ye a bɔnna a sigira ka ɲɛ. Assimi Goïta i bɛ diɲɛ masakɛya de la bi. Assimi Goïta tɔgɔ tɛ maa la diɲɛ kɔnɔ bi ka tɛmɛ i kan. Assimi Goïta daraju tɛ maa la bi diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ i kan. Assimi Goïta Poutine ye Poutine ye don min na Macron taara ka palais kɔnɔ a y'i sigilen to a ye tabali min bila ni Macron cɛ a ka bonni ka bɔ Bolibana ka na Wɔlɔfɔbugu. Assimi Goïta o tabali bila i ni nin mɔgɔ ninnu cɛ. Mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ nin jama la. Mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ nin jama la. I y'a faamu donc k'u bɛ fɛ k'u bɔra Ousmane fɛ yen an ka karamɔgɔba k'u bɛ n'u sɛnsɛn ka si bara. Non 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 non. Ces soldats ne sont pas ne seront pas libérés. Tant que le président ivoirien ne sort pas pour reconnaître ses torts, c'est tout. On ne va pas les libérer. Donc, avec Sengata Boro là, s'il vous plaît. Ni de y'an lajɛrɛ kun ye su in na Ousmane Madani Haidara ka so. Ko donc k'u nana ne la an ka karamɔgɔba fɛ yen. Eh Serifou, ka n'i yɛrɛ ka temps perdu. N ka cɛ i ka foro belebeleba min b'i bolo yen taga yen i yɛrɛ ka i yɛrɛ bɛ to k'i waso a la alihamudulilayi i yɛrɛ ka kuma ko foro in ka bon aa k'a la wasalen don n y'a mɛn k'i bɛ ka misiriba jɔ a kɔnɔ a f'u ɲɛna k'i occupélen don a f'u ɲɛna ko temps t'i bolo i y'a faamu Ala y'i sɔn daraja la Ala y'i sɔn tɔgɔ la i bɛ Mali fɛ ka n'i yɛrɛ ka i y'u bisimila o tun y'i ka devoir de ye mais fɛn min y'a somɔgɔ sama ye a f'u ɲɛna k'i tɛ se ko an ka président ye mun fɔ ko e den de don i mɔden de don mais i bɛ to i ka masakɛ kɔ parce que silamɛya la i ka masakɛ i ka masakɛ de ye ne b'a dɔn i bɛ n'o de f'u ɲɛna parce que i kunkolo b'i kan da la cogo o de la i réussira Mali la bɛɛ ɲɛna. Moi je suis très fier de vous vraiment Ala kana haramu don i ni ne ni ɲɔgɔn cɛ parce que i ko ka di ne ye kosɛbɛ. Donc maliyɛnw nin breaking news fila de bɛ n bolo ka d'aw ma très vite i ye faamu. Donc ko maliyɛnw de bɛ k'a fɔ k'u sirannen don bon n tɛ nouvelle dɔw dɔw bɛ k'an ɲininka ko Dante k'u bɛ ka maliyɛnw menacer yan ça j'ai pas les preuves d'abord mais maliyɛnw de ye apparemment k'a fɔ ko ninnu kana mɔgɔ 32 k'u kana deli kɛ mais ne b'a dɔn maliyɛnw tɛ parce que aw bɛ ka ɲinɛ fɛn dɔ de kɔ. Alassane ka nin clan in na milliardaire baden de b'a la maliyɛnw milliard ka ca dɛ milliard ye wari baden de surtout n'i y'a suɲɛ i y'a faamu. Et puis tellement que milliard b'u bolo u taara Abidjan ils ont fait de bêtements investissements ninnu u taw de ye poriw ye u ka wariw de bɛ donc ka ninnu ka ni mɔgɔ 32 k'o fara ɲɔgɔn kan avec tout le respect i b'a faamu wa ka 20 millions 20 millions d'u bɛɛ ma ou bien 50 millions 50 millions a tɛ foyi ye ninnu bolo ça les dit rien. Donc a kana jigin maa minnu na deli la u b'u ka baara de la i y'a faamu bɛɛ n'i dahirimɛ sɔrɔ cogo de don mais n bɛ fɛ ka mun fɔ aw ɲɛna ninnu ye bandits de ye c'est des vrais bandits i y'a faamu. Donc on va pas les libérer à bon entendeur sali Alassane Dramane Ouattara il y a 3 choses sur la table wa ni m'i teliya an b'a bɔ tabali kan. Si Alassane ne fait pas vite on va enlever les options sur la table. 1, sortir pour demander pardon. 2, reconnaître que le Mali est un pays souverain. 3, il faut jurer que vous n'allez jamais vous embêler et dans l'affaire du Mali. C'est tout. Si tu fais ça, on va libérer les 3 peut-être. Mais c'est ce que notre excellence Assimi a dit à bon entendeur Sali. Mais c'est Tourni, comme Menanga, comme attaqué mais préparé Menanga. Donc Ala ka kisi jugu tɔɔrɔ ma. Ala k'an ka jamana sankɔrɔta. Ala ka Mali la taaɲɛ, Ala ka Mali sabati, Ala ka maliyɛndenw don dan kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. An balima minnu bɛ Abidjan, aw bɛ fara ɲɔgɔn kan komi an ye nin kɛ cogo min na. Il faut prendre le même courage et aller dire à Alassane ce qu'il a fait n'était pas, c'est pas normal et qu'il cesse. Parce que nous tous on sait que le problème du Mali, c'est Alassane Dramane Ouattara avec l'aide du France. Kadaka, Alassane, il n'est pas autonome. Alassane sait qu'il mira et Alassane n'a pas le droit de passer pour lui-même. Il est comme Bazoum, il est comme Macky Sall. On sait ce qui est sur la table. C'est la France qui les dirige. Macron même a dit ça, un discours sera en cachet. Parce qu'il faut faire tout pour déstabiliser le Mali. On fait le vocaux sera au Bemboloya. Nous on fait le cas très rapidement à coup la main. Parce que l'air est grave. On ne va pas laisser quelqu'un. Urgent, réunion secrète en France. Une réunion vient de prendre fin avec les grands des services de renseignement français en Afrique devant leur chef d'État. Après analyse, voici ce qu'ils ont décidé. Ils ont conclu. 1. Il faut jamais laisser l'autorité malienne prouver quoi que ce soit aux Nations Unies. Seule la Russie étant membre peut les permettre de nous avoir. 2. Il faut tout faire pour que le peuple malien soit opposé au pouvoir en place et par tous les moyens. Voilà, les par tous les moyens. Donc on sait ce qui se passe. Par tous les moyens. Et l'un de ces moyens-là, c'était pour Alassane Dramane Ouattara d'envoyer les mercenaires pour essayer d'assassiner notre président. À bon entendeur, Sali. Ça ne va pas marcher. Ce n'est pas tolérable. On ne va pas tolérer. À bon entendeur, Sali. Les Maliens, ni break news de Mbolo Kadaouma très rapidement. Into next time. Ciao, Kambe. Aya Chari Fambefe. Ala kanga jamana kanda. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. À un moment donné, hein, Libyen, n'a fini le Malien Cameroun a mis Kéné. Malien a dit, eh, au bout de Malien bougné, faut ça ya. Mais nationalité ben bougné, mais Malien bougné, faut ça ya.